Balimaw ani kuma très urgent. Balimaw ko énergie du Mali niveau là ko milliard kele ko le chouena. Milliard fla de kanga taka fin de la ko milliard kele chouena. Ko ode fana scandale ba de wulembe EDM kono bi Malien dongo de be chouena ko kuma de Mali kono. Anga sigi jonde warin chouen Malien bi révélation bi aw nanga janga kuma iname. Ko et un scandale de présumée fraude à hauteur d'1 milliard de francs CFA éclate à EDM SA. Une commande de gasoil d'un montant de 2 milliards de francs CFA, initialement régulière, a viré au flou. 3 sociétés maliennes ont tour à tour réclamé la créance de 2 milliards de francs CFA et relatif à la même commande auprès de l'EDM. Malé on est EDM ko kuma fana be chogodi. Société Saba, o de milliards flying fenga réclamé. Société Saba. Abela jele kuma imede. Angado. C'est pour vous dire que tienimbe, ça dit que mogomiye Mali jo, mogomiye duguchi, et c'est quand nous le ko dugu jono yo, c'est impossible. Angana. La première société serait parvenue à encaisser 1 milliard de francs CFA à la Banque Atlantique. Elle est soupçonnée d'avoir ensuite cédé la créance de 2 milliards à une deuxième société. Cette dernière l'aurait à son tour revendue à une troisième. Où y a fallu ou n'y a allez milliard kelenta où y a qu'un passe partout et ça ou n'y a le pôle national économique et financier de Bamako a été saisi au dossier. Des convocations ont déjà été adressées aux parties concernées. Affaire à suivre. Malion. Et au kuma jabi ye munye nebena awere blaga kuma ere jabi ye munye EDM fan hein aw nanga jango jabi la me folo. Président de la transition colonel Assimi Goïta allez debe EDM ko be comité mimbe ki sigi ka fo EDM na nimbe nité allez de vous président la cabinet sanu cabinet 2022 ko EDM ko ngola tike jekulu allez de vous nyemo abra jele kuma messa Assimi be d'abord courant kola kali de bise ko ka courant fenge kabo bursu kono marfachi la kana ba mako kebe était ingénieur yi antaro yo courant fana kala de kawaye fefeke ya a fo de babitu bora afo Assimi de be EDM kuna mogo fefe nomina nu be choueni na abe Assimi ka mogo de awani ko influente ta nyefe de mbo fanya na bide ube sadi ke ube bezu créer kuma be parce que nyaba bi ça ne va pas au front. Et ça c'est ko gelia ou ça. Donc, ou y a une coin force ça. Mais ni tient de fana ambe bo ambu féliciter ou là. Mais ne madala. Assimi de ka mogo be, allez de mogo no be. Bon, et ayam mali courage et ni munu jera ka keleke. No ye force de changement mogo yi. Ben le cerveau nous ni shogel nous no et na olu jera ka keleke. Et o betwe zomba kule munu ye mali chi ko toko takana no kaka mali courage no yi. Assimi ni nya soro Maliko la horo nete halalai. Malien beka sebengada. Et tade et tobe ta nyefe me ebe rikilidi. Malien beka sebengada nte alaide. Wallahi ne mo gobadendi. Ne ma bod ne te sogolonde mwe fengala no tege ne worutan dedi. Puis ne dametigi dedi. Je vais vous dire clairement ne ko chamanye et puis nga korna o chamanye. Mama be ko ken galon ka tinga ibulu. Mama be ko ke janfa ka billahi et keni taye ebe brikan bol de la quoi. Sari tche nabitu bora be fo. Bon aya la jessa si ça nama ko ça peut galon noro mo do la sang. Ou be ta fo ko essence ko gelea be ko do de be ka war chouin. Sari toujours ou be na ni kokorade. Anya ye wugati de la fomba bora. Bubu mabel bora ko commerçant do be ko ka essence di terreau ma. C'est toujours ni wugati ka gele il faut ka nga galon tike ka ndoro do la. Bon ni milliard mu chouine fle ne mo vraiment chouin Assimi Goïta da chouin. Ne de flega kuma infana. Groupe Nkola uyeni ke Lamine Sedoula, l'ancien ministre de l'énergie, a fora ko ka taka groupe sa Turquie. O bara kele ka banque mamina Assimi Goïta ni sanu ko kolu ka partout la ko ka Turquie tabama. Utara groupe colon d'ensan. Sanu ni Assimi Goïta ani Ablaye Maiga fenge ni moke ko sanogo. Yo blaga ataka Nigeria ka taka groupe colon 100. Malion commence courant que to jugora ka taka fe.
ambe balika mundi ambora mundi kalama Lamine Sedou u yo mine ko don kaso la ko de war chouin ama juger fana o ba abe mo mine ko auto juger aya juger kenaye che Lamine Sedou fla ba mako kono aya wula kala jo aka juger ou ma juger anga milliard tan fla otara jila juger mama kola aw yo corruption kala wiye aw bora Mali tele la fana tukuni aw tara galo aw fenge comment on appelle aw tara groupe kolonsa ay Lamine Sedou mine ko don kaso la oh Shaya tigu tarakube taga sanogo mine Adama Sanogo a photo be mulo Adama Sanogo no ya blay maiga bura ni moke uta oburange utarakube taga o mine uyo mine ko interroger sous kole uyo la bo fenêtre fait ko bla 4 fima kono ka boni fo malla fo Côte d'Ivoire ne se ku tungara de kuma ifo doka boka on soso me bona dossier toyi nyen kalefona ni ne malden jugude ala kan libu ni ne mali jugude de ne be ka galon tige ala kan libu fona ka soro nte tungara de halala di ne tate mali kodi ne malden jugude ala kan sutra fiew ne malden jugude mbo do dongo do de awa halala don ba me awa halala don ba fame nyama den te ko famu. Voilà la réalité, mes frères et sœurs. Comme milliard kelen chouena. Société de Tara en fait. Ni mangan kolonchu de bekansi ko tle fladra ba ni kuma be dakere fe. Uyen de ka kuma fe ka galot ke kanoro e fenga mogo la bangi barakela mogo la. Bangi mogo ka syndicat mogo de wula ka manganchi. Utara ko milliard duru ko chouena. Jaja asimi gotani sanudo warfna dun. Utara galot ke ko bangi mogo de ka fotu yoye. Olu wula ka manganchi olu bla. Anga milliard duru tara fien fait fou John Ota. Ko ndi on ka société do. Kuma be Nasimi Kotani ye chouani ke ni bobo na kukala wabe galot ke kandora mogo de la kodun kasola. Mali ode be ka Mali kono. Zon ere te mo ere. Mali zon tokota la jamuta la Mali zomba kule Assimi Goïta di. Nyen kale al Coranela. Ni mo kelon de bora Mali telela. Nina san flade ko milliard bisegin ko chouena milliard bisegin ko chouena. Malion ayala me. De l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Mali télévision Sobora a donné tegere fongo viva Assimi Goïta. Comme milliard bisegin chouena, Mali muna au jugement teke. Nina sans fladi, ou y'a une fois ali chini mo mamine. Parce que y a enquête de ke, ou tara Assimi Goïta somo chama la droit Assimi Koko ka dossier datu. Mali kuma segere de folie flo ngena. Yen kale Mali onye, nunte Mali jolai, awa nunte na Mali jofana. Nous ni Mali joka fuma pou, le do fana se bakada. Nya kale kanka video fefela, aya kala kamaka be mara. Nte walu joué ndalendo alala mba don fana mama be ngalunga alati deme wallahi alati deme ubeni ho ci de la milliard kele chouena de adota milliard pising auto to ko mo mene abo ko milliard kele di ube mbangangolo chike ina fo ku ubena samadi mine sa ube boda waraba nyana ba de mine tle flatore ba ni kuma be da krefe ne de se ku tungara fa ase ba wada ubeni popa pocket tle flatore ubeni kuma da krefe ateta oroshi Tcheka stratégie be flani awane bora kumala ala ka tien bange Mali ko ina Malion nunu ye galon tegalaudi nunu ye basique laudi zomba kulete mogore zomba kul Assimi yere wolo tanti ayere wolo tanti oye milliard tan segin dun ate kuma olade a flani milliard tan segin dira Mali lama kaga kaisara la be hali chini sira mala be aye kaisara laje awni ala caayre ka kaisara laje milliard tan segi ko terrain sama ko terrain kungolo bora irisila kana hali shinama terrain kungolo yi an be tegere fo utara terrain peinture ka gasoil ni fitini ko la dro ko la bolu ko pompi pom an be tegere fo la ko terrain wula oh terrain ida ka sinogo nunu bolo ko jamana jo e bezidi awa ute do la shwenna kulubako ne reflect a fina Assimi Goïta wolo benge no dango dambele ni Mali milliard pisegini ko shwe CNDT la a photo flani a bolla ka da Amerikia dogo ka tara Canada Assimi somo wote ta kaso la de ayi
Ni a somo comme tale kaso la doro ibita sura a no be kɛlɛ la. Ça c'est clair. Mais zomba kule ale yɛrɛ de. Olu yɛrɛ de be suɛni na. N'u ye suɛni kɛ, o b'a turu da mɔgɔ dɔ kun. Hakɛ ta to adamaden masi la. Wallahi hakɛ ta to adamaden da. Mama barada i kan ngalon nɔrɔ mɔgɔ la. Ala t'i sutura billahi tallahi. I bɛ sa i tɛ malo. An ka jamana kɛra nin di. C'est pour cela an ka imam Koyita ka kuma lamɛn. Janfa bɛ adamaden barika ban de, a b'i barika ban k'i kɛ mafu ye. I mana yɛlɛ sanfɛ cogo di? N'i donna ni janfa ye ka ban, bana barika t'i ka foyi la. Hali i ka wari, Ala bɛ barika bɔ a la. Ça c'est clair. A ye janfa ye ka to yen. N bɛ kuma dɔ fɔ, n y'a fɔ, n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔnka ye. Fili bɛ ka kuma la dɛ. Hɔrɔn ti janfa kɛ fiyewu. Wala hɔrɔn ti janfa kɛ. Hɔrɔn ti janfa kɛ. Hali n'o kɛra ka hɔrɔnkan ye, o ye hɔrɔnkolonkan ye. Hɔrɔn ɲuman si tɛ kɛ janfa ti. Ça c'est clair. Se k'i kun sigi maaw kunna cogo di, i bɛ kuma min fɔ i t'a sabati. Wallahi. I ye layiru caman ta, i y'a layiru bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. A bɛɛ nkalon. Halisa i bɛ tila k'a fɔ, n y'a fɔ, n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔn kan. An ka duw bɛ marché nin kan cogo di? An ka dugu bɛ taga ni nin ye cogo di? Jogo minnu bɛ yen ni Ala y'a cɛjuguya yira an na kabini kunun, Ala ka ciden dan nɔ b'a la. Anw ko an ka ɲɛ sɔrɔ, k'a sɔrɔ Ala ko mun man ɲi, anw b'o baara kɛ. An bɛ taa min? An tɛ taa yɔrɔ si. An bɛ taa min? Yɔrɔ si. O de kama an b'an ka bana ninnu ɲini yɔrɔ dɔ la, a b'an naga kɔrɔ de quoi. Voilà, kuma dɔ la an kun bɛ sanfɛ an jiginna, mɔgɔw kun dalen b'an na, mɔgɔw bɛ ka commencer ka tigɛ an na, barika kun b'an ka kow la, an ka kow barika bɛ ka jigin. E bɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɛɲini ni dabali ye, comme o ye Afrique taabolo ye. N'o tɛ n'a kɛra ɲɛɲini min ye, e de y'i yɛrɛ ɲɛɲini. N'a kɛra dabali min ye, e yɛrɛ de ye dabali dɔ i yɛrɛ la. Parce que i ye mun kɛ a ma diya Ala ye, Ala bɛ k'o de kɔlɔlɔ bere pɛnpɛrɛ i kunna. N'o ye janfa ye. Ça c'est clair. O man d'Ala ye. Ouais. Kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ yen ko se t'u ye, ni e de y'u ka maraba ye, i ka janfa kana s'u ma. Ça c'est clair. An ka Haidara fara lamɛn. Ma kelen miliyari joli o n'i ka sara tɛ kelen ni min ta ka don baara la sisan yanni kalo ka sa k'a ye mobili fila da a sunkuruw ma a bɛ hakɛ to k'a sɔrɔ naji kun tɛ k'u ka to la. Merci an karamɔgɔ Haidara. Ala ka barika don yabali la. Étage joli ka faamaw t'o suɲɛni na jamana bɛ lafiya. Mali ye fantan jamana ye sa tɛ parce que ni kɔgɔji t'i bolo i bɛ sɛgɛn nka hakili t'o dara o ye sonba ninnu nɔ ye. Kuma bɛɛ filɛ. Merci Haidara. Ah yabani merci. Sinali ko misiba ninnu minnu bɛ ka jalaniw sin nin ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ne y'a f'u ye dɛ n y'a fɔ an ka faamaw ye anw ko man d'u ye nka anw bɛ wulibali de f'u ye dɛ. A banna pewu. An bɛɛ bɛ segin Ala ma o n'i sara don min na e ko faama jɔyɔrɔ b'o la. Ça c'est clair. Kuma bɛɛ filɛ. Kuma bɛɛ filɛ nin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. An ka Haidara ka nin fana lamɛn. An filɛ dekun ni ɲani min na faamaw de nɔ don. Fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ dun. U y'a bɛɛ dun. U y'a bɛɛ dun. U tɛ se k'a dun ka ban. U denw tɛ se hali u mɔdenw tɛ se. U y'a bɛɛ ta. Sira tɛ yen, dɔgɔtɔrɔso tɛ yen, ji tɛ yen, kuran tɛ yen, a si tɛ yen. A bɛɛ dunna. An b'o de kɔnɔ. Tiɲɛ don dɛ. Ne ka cadeau min bɛ di faamaw ma. N y'a f'u ye. Nasi b'u bolo mɛnɛ. Voilà. Sɛbɛnw b'u bolo. Mɔriw yɛrɛ b'u bolo. U ni dɔnbaaw ka di. Voilà. Nka ne Haidara bɛ min d'u ma. Bilahi aliyul azim. Karamɔgɔ ma nasi d'u ma, u ma sɛbɛn minɛ. Dɔnbaa ma daga d'u. Kuma banna pewu. Merci Haidara. Maliyɛn kuma réalité bɛ fɔlen filɛ bɛɛ ɲɛna. Ala ka tiɲɛ bange. An y'o de fɔ toujours jamana la. Nunu bɛ yɛrɛ nɛgɛ nin la quoi. Wallahi bɛɛ tigɛra nin fanga na, bɛɛ tigɛra Asimi na. Wallahi. An ka nin fana lamɛn. Fantigɛ min filɛ an kunna a tɔɔrɔ an bɛɛ tɛ k'a santi ɲɔgɔn fɛ yan. Mun y'a fɔ mun ma fɔ an bɛɛ tɛ k'a santi ɲɔgɔn fɛ yan. Nkalon da. N'i nana n'i ko kabini san 30 o y'a tiɲɛ mauvaise gestion o de nana ni kurantigɛ là b'a sa mais n'i ma se ka améliorer i y'a sɔrɔ cogoya mun na coyi a t'o la sa kɛ. A t'o la. I y'a sɔrɔ cogoya mun na coyi a t'o la a kana tigɛ ka tɛmɛ o kan. Den o den wolola 2000 kɔnɔna na ka na o tɛ se k'a fɔ k'ale ye kuran tigɛlen ye Bamakɔ yan ko i n'a fɔ 11 heures 12 heures 13 heures de temps
Demon will let Demon or more you in Malaya. Voilà. Or the flag. Voilà. Nia for Kid Dabefra. Now I can't Muajirama, Ejima Usukut, Angaja Angandade. I think I digana them Angana for Nia for who be that of my Danny Gerlakana. Oh, and I took it. I will like, hey, Nicolas. Ma befle. We bet traumatisé du mono. Ala ka tien bangé malé, hali bi ala ka tien bangé. Agno de foni, information de kumambulu ka daw bela jelema. Engatu ka groupe nela, aka batulu nyang, engatu photo nani. Asimi ka batulu nyang. Fe asimi fen kelemini asimi eresela la o musukudi. Ngate batulu nyang kera jema, batulu nyang tie fima ni yani asimi ka fangata, fima asima jole fleni. Asimi kera président do nyata kele na jele. Awa utewdor la musoko koko yuka muso debe ko ka fe marché be géré. Ngate ni muribo ko de ga sungurudi. Anyi be kun toltolda dakasa be bolindu. Ni deni flena aya nyina je. Muribo ko ne nyinkura do daka anga jamana na fuluta ko do sunguru bawla. Muso dakasa bole muso mango a jelima ka goy ko wulu muso ni bobi ko takko ko je ko pare ko bla mo ko nyafe. Na lay barka do awla ko ne nyamade. Na e barka soro fa ko ka fuma tout. Fona ga soro an man kono jiani malikodi. Fona ga soro fana te mali fede. Na anye ni ne malden jugu de ala ka simi sangorota. Ne malden nyuma de ala ka simi bi. Na simbe cheka ala ka simi ke kalu yele na be galunga ala ka malu. Ma bana ne bora kumala halala be ka foko amina. Mali ani information de kumbe no. Ala ka mbela jeli hamina ko no ya. Donc voilà. Donc Malien fait bébé Farasi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Kawarchi, Nogalabe, Senwave application téléchargée. Senwave application photo flare. Na téléchargé, abenega corporomodo urgent, 10 € beno ya détail. Ou ko fabaga banque information be do asumo me Malla, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Abol ko Orange numéro ta nous tokombe 40 ga na waru chunga baso Orange mo sur place. Waru chugo flota drome kele sara waru chugo flana sabana bada 1,99 €, c'est 2 € keme fla dro de kundo. Et waru chugo flana sabana bada drome kele ota sara de kundo akambe.